Nega kanya wolonvla sanga muka ani nani o sera an ka kuma so kono foli ni wale ɲuman dɔn ko di renouveau télé lajɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma ka fara radio renouveau lamɛnbagaw kan an bɛ aw bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka yira u la ka fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye. Renouveau matin o renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kɛnɛ sigira solika wuli kɛbagaw aw ka foli bɛ yan nɔ aw minnu bɛ yen nɔ aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban aw tun bɛ kan an ma kɔnɔ ko nin ye kɛnɛ sigitɔla ye aw ye aw minnu fana bɛ sokɔnɔnaw la n'aw bɛ k'an lajɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati kofɔlen na an bɛ renouveau FM lamɛnbagaw fo ka taa se radio ɲɛlɛnni lamɛnbagaw ma o kɛrɛfɛ farankan radio kɛmɛ yiri ka caman min bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ radio partenaire lamɛnbagaw ye an tɛ ɲinɛ radio partenaire tigiw kɔ olu minnu hakilina ɲuman sɔrɔ ka se ka sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin kunnafoni cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye bi kɔni ye tarata ye septembre kalo tile 13 san 2022 anw ka dibila baarakɛbagaw ye labɛnw sigi sen kan wa anw bɛna don kunnafoni olu kɔnɔna na sisan kumaso kɔnɔ yan nɔ Lamsa Sanogo Lajos Isa Kawa Sidibe ani Fanta Tomota an bɛ yan nɔ labɛnw sabatira an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan Lamsa i ni sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma Fanta Tomota. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulilayi n bɛ Ala fo k'Ala wale ɲuman dɔn. O diyara n ye. Ka renouveau télé lajɛbagaw ni renouveau FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan sango ta mun bɛ yen n'olu tɛ sɛgɛn n'olu tɛ ɲinɛ n'olu kɛn bɛ ka danaya ta ka da anw ka walasa u ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ ko sɔɔni dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Siga tɛ o la ko sɔɔni dɔrɔn aw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sabula don kibaru ale bɛna dayɛlɛ sɔɔni ko kanubagaw ma bi tarata donya renouveau matin anw ka laseliw bɛna boli fɛn minnu kan bakurubaw an bɛna olu lase aw ma après an bɛ don a kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen walawala kelen-kelen walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ bi sɔgɔmada in na kumase min bɛ an bolokɔrɔ ni Isa Kaba Sidibe bɛna walawalali kɛ o kan o kɔni bɛ tali kɛ ko dɔnkili min kɛra kiri ani wɔyɔ ye ni o bɛ tali kɛ chanson polémique la Isa Kaba ale bɛna da don o koɲɛw la ka walawala bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ dɔnkili jumɛn ko don a dara jɔn de fɛ a bɛ mun de kofɔ ani Isa Kaba bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mali la Mali bɛna jamana tan diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔni bisimila ka se ka kuma bɛn kan fɛn min kɔni bɛ tali kɛ ani Haut Conseil islamique maa dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni o bɛ tali kɛ Mohamed Maki Bala ale ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ anw ye ni fɛn bɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn lajɛba in kan ni o bɛ tali kɛ bɛn kuma o de bɛna taa fɔ lajɛ in ale kɔni kɛnɛ kan Yusuf Sisoko kunnafonidila don ale bɛ tali kɛ anw ka bidon baara ɲɔgɔn wele la an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale fana ka se ka hakilinata di an ma premier ministre par intérim ale ka lasew ale y'a ye cogoya minnu na a ka se ka hakilinata di an ma bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman kɛ don kibaru ale bɛ yan nɔ lada don sɔɔni Lamsa ale bɛ o kɛnɛ dayɛlɛ aw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ ka i to fi jabala la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni na bi sɔgɔmaden na ta bɛ tali kɛ fɛn min kan a bɛ fɔ o ma ko ménopause docteur bɛna da don la ka walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ kunnafoni di gafe minnu bɔra bi tarata donya in na olu ɲɛ fura fɔlɔ laseliw bɛna kɛ Alexis bɛ bisimila Alexis ko ale ma sɔn Sori Ibrahim Diallo filakɛ Sori fana bɛ bisimila bi sɔgɔmada in na tani ka segin olu bɛ cogoya minnu na an ka sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya minnu na Sori ka se ka a da don la bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ dakuru ɲɛ kelen na aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na a bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la anw ka baaraw nu bɛ don i n'a fɔ ladalako la ni wagati boloda cogo ye. Wagati ale boloda cogo filɛ ni an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo n'an ka kɔrɔnfɛ marabolo bɔra la kɔrɔnfɛ sankolo o bɛna jɛya yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ samiya fɛ fiɲɛ la o bɛna ci Mali fan bɛɛ fo ni Tawudeni Worodugu yan fan y'i bɔ a la gɔngɔnbulon bɛna kɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔna la u ka yɔrɔ jan filɛli o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don o la yɔrɔ jan filɛli min ko don a bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la n'u bɔra la Mali fantaw fɛ gɛlɛya foyi kɔni tɛna na don yɔrɔ jan filɛliw la ko sanji ko bolodalen don bi tilela fana to dunnen kɔfɛ walima bi su in na Kita marabolo kɔnɔna na
Kulikoro, Buguni, Sikasso, Joila, Kuchala, Segu ani San. Ola ko kiligaina kile bota hakeyo ko ni ko yelema be bita ani ko nutani ɲɔgɔn cɛla la o kama kayi marabolo kɔnɔna na bi olu ka kile bota hakeya o bɛ kɛ digiri 30 ani 5 ye Kulikorokaw olu ta bɛ kɛ 30 ani 1 ye Sikasso digiri 20 ani 6 fɛn bɛ tali kɛ Segukaw la olu ta bi jɔ digiri 30 ani 2 la Mopti olu ta bɛ kɛ digiri 30 ani 5 ye Tombouctou ani Gao olu ta bi jɔ digiri 40 na Kidal Binani ani kelen Menaka digiri 30 ani 8 Tawdenkaw olu ta bɛ kɛ digiri 40 ani 4 ye Buguni marabolo kɔnɔna na bi olu ka tile bɔta hakeya o bɛ kɛ digiri 20 ani 8 ye Kucalakaw olu ta bi jɔ 20 ani 9 na fɛn bɛ tali kɛ Kitala digiri 30 ani 1 Nyorokaw olu ta bɛ kɛ 30 ani 4 ye Nara digiri 30 ani 6 Douanzan 30 ani 5 San 30 ani 1 Banyangara 30 ani 4 Joila digiri 30 Gourmara Rus 40 ani 1 Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna gulon kabala samiyɛ fɛ fiɲɛ bɛna ci gɛlɛya foyi tɛ nana don bi yɔrɔ jan filɛlu la ko sanjiko kɔni bolodalen do bi tile bintɔ la walima su in na o la tilega in na tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 30 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 sanga 22 tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ani 3 ye wagati boloda cogo nin ye bi tarata sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna ma ka daminɛ Kayi ka taga bila fo Tawdeni walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta ani bila dɔn an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye don kibaru ale bɛ dayɛlɛ sisan. Sanga 30 ani 1 o ye nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Lamsa Sanogo Jati itige horola khalino sɔgɔma kɔrɔtɛlu bɛ fɛ ka dɔn yalima ko kunnafoniya jumɛn bɛ an ka jamana kun kan Fanta Tomota an bɛ fo i ka laseli kɛcogo ɲuman na ka fɔ Renouveau Télé lajɛbaw ye ko k'u bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔ an bɛna an d'a ma bakuruba damadamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa kɛɲɛbakaw fɛ lakɔli karamɔgɔw olu kɔni y'a jira ka fɔ walasa basigi kana kalanko la ka kɛɲɛba marabolo kɔnɔna na fo fɛɛrɛw ka sigi senga joona joona directeur d'académie d'enseignement min bɛ yen ni ka ale kɔni bɔ a jɔyɔrɔ la k'a ka kɛɲɛba kɔni bila u y'o kuma fɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye o ko kan n'an bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ min bɛ tali kɛ jaabiw dɔw kɔnɔna olu bɔra kosɛbɛ jaabiw bɛ tali kɛ bingaliya wale kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la mugujugu pɛrɛnta ale kɛra sababu ye ka kasara hakɛ min lase damaro o fana la Kucalakaw fɛ yen jɛkulu dɔ sigira a sen kan transition ale dɛmɛni kama an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan bakuruba 3 ye nin ye kunnafoni misɛnw bɛ don mun cɛma an b'u sigilen filɛ nin waati in na walasa ka bɔ kunnasira ya bisimila. Lafasa jɛkulu min bɛ lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la kɛɲɛba olu kɔni ye directeur d'académie d'enseignement ka taali kɔni o laɲini walasa olu ka kalanko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni ka baaraw kɔni kɛ bonya ani karama kɔnɔna na ko dɔ tɛ k'a bɛ ka taa cogo min na k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka kɛ ni fɛn jumɛn n'aw hakili b'a la baki n'o bɛ kimɛli kɔni ko fɔ kilasi 12 maaw ka kimɛli senfɛ lakɔli mɛtiri dɔ kɔni minɛ na ni ka don la o wale min kɔni kɛra o kɔni ma se ka min cogo si la lakɔli karamɔgɔ olu fɛ o de kama u ka lafasa jɛkulu kɔni y'a jira k'a fɔ o ni directeur d'académie d'enseignement min bɛ kɛɲɛba k'u tɛ se ka baara kɛ cogo si la ni cogo in kɔnɔna ko bari sabula ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ɲɔgɔn na ko baarakɛ ɲɔgɔnya baaraw olu ka gɛlɛn kosɛbɛ nka fɛn min ma bɔ a rɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye donna nataw la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ sanji fana ye kasara kɔnɔna se o kɛra Jalakɔrɔbugu Kulukɔrɔ gare la a jirala ka fɔ min ye maa 90 bɔ ɲɔgɔn ye o kasa in sera olu de ma o ko ni dun ye jateminɛ kɛ sanba min na sibiri don kalo tile 10 septembre kalo san 2022 ale de kɛra sababu ye ji kɔni walankata la Jalakɔrɔbugu fo ka taa se Kulukɔrɔ gare kɔni mɔ n y'a fɔ kuma la n k'a kɛra sababu ye maa 90 bɔ ɲɔgɔn o ni ka walankata ka don olu kɔni nka direction régionale de la protection civile o bolo fara
bolofara min n'o bɛ kulukɔrɔ olu kɔni wulikajɔ ba kɛ a kɛra sababu ye ka maa caman kɔni ni kisi ka ji fanga bonyani kama guwa 19 bɔɲɔgɔnko ji fanga bonyana ni ka se olu de ma kasara yɛrɛ bonyana maa mun fan fɛ o ye maa 87 bɔɲɔgɔnko ye n y'a fɔ n ko protection civile maaw olu kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka maa 9 ni olu kisi ji ka nɔɔni ma an bɛ aw ladɔnniya hali bi k'a fɔ i n'a fɔ bureau de la coordination des affaires humanitaires de l'ONU n'o bɛ tali kɛ l'ONU ale ka bolofara fɛnw kɔnɔna n'o bɛ tali kɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ olu tɔpɔtɔli la olu ye sɛgɛsɛgɛliw dɔw jaabi kɔni di ka kɛ ni uti kalo tile 31 baaraw sabatili kɔni o y'a jira k'a fɔ maa 239 bɔɲɔgɔnko civiliw tula k'olu sera k'olu de Kamaru ɲɔgɔn ka sara sira a maa mun mɔ mugujugu pɛrɛnta sira kɔni fɛ lɛsɛliw kɔni b'a jira k'a fɔ civil 72 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛnɛ u ni na maa 167 bɔɲɔgɔnko olu banana maa 113 olu fara maa 297 olu banana san 2021 waati nin kibaruw kɔni jirala nka min yɛrɛ kasara bonyana ni kasara bɛɛ lajɛlen n'o kɛmɛ kɔnɔganko ye bi olu yɛrɛ mɔ ko bi tali kɛ mugujugu min n'u bi don sira kɔni nka banbaciw fɛ ni maaw bɛna yɛlɛ a kan ko ka kasara kɔni ka ca kosɛbɛ o kasara fana kɛmɛ kɔnɔnaganba ye olu mɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan n'an bɔra yan an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen n'an taara Kucalakaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Alliance pour la refondation du Mali n'a korona a bɛ arima kɔni kofɔ olu ye lajɛba kɛ sibirido lajɛ in senfɛ o y'u ka baara ninnu do baaraw kɔni sigi sen kan o y'a jira fana k'a fɔ k'olu ka dɛmɛɲɔgɔnya o bɛ ta ka ɲɛsin furancɛ fanga kɔni mɔ ka kɛ ni u ka nin jɛkuluba in kɔni ale hakilina kɔni ye Amadu Jara an kun y'ale de bila ka taa Kucalakaw fɛ a nana an sama fɛn min na arima olu fanfɛ an ka jɛ ka ɲɛmada fɛ kɔri faba de la jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele Alliance pour la refondation du Mali sibiridonw olu y'u ka baara ninnu donu kɛ ani ka jɛkulu maa dɔw yɛrɛ sigi u tɔgɔ la Kucala dugutigiw diinɛmaw Kucala maaɲɛmaw farankanjɛkuluw musow sinfinmaw maa caman de bɔra ka se k'i sen don ni lajɛba in na ɲɛnajɛkɛsoba min yɛrɛ bɛ n'a bɛ wele Zanga Kulibali ale fala tew jamana o kɔnɔna na arema ɲɛma yɛrɛ ye Kucalakaw wele o ka camacɛ fanga o kɔkɔrɔma don ani ka arema ka hakilinaw k'olu ta ba la a ko fɛn saba bɛ yen f'an ka jija anw mɔgɔw k'an dɔn n'o ye mɔgɔw k'an bonya k'an ka hakilinaw bonya anw ka jamana ye kelen ye k'o bonya donc n'u ye ninnu saba bonya anw bɛ k'an yɛrɛ ye an ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ d'an ma wa an bɛ ka min ɲini an b'a sɔrɔ arema n'ale yɛrɛ ka laɲini bakuruba ka se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan a y'a jira k'a fɔ ko waleya fila bɛ yen min ka gɛlɛn arema ma kosɛbɛ o ka baara kɔnɔna na a ko fɛn san 30 sɔrɔ hakilina kura b'o la dɛ donc mun b'anw bali k'a fɔ k'an ka yɛlɛma dɔw la wa yɛlɛma kan ka don an ka sariya koloba la élection minnu bɛ nalen n'o ye jamana président sigi n'an ye président sɔrɔ président min bɛ se asimi hakilina min don an kɔrɔ n'an ye président sɔrɔ min b'o kɔkɔrɔma don a fɔra banna an ka jamana ɲɛna mais o président est-ce que an bɛ se ka asimi yɛrɛ to yen ka taa président wɛrɛ ta wa Kucala kɔfɛ Alliance pour la refondation du Mali o maaw y'a jira k'a fɔ ko nin baara kelen min kɛla Kucala o bɛna se Mali duguw la k'o waleya kelen ninnu k'o bila sen kan CEDEAO jamana a ma ɲɛmɔgɔw ale ni UMA olu kɛlen kɔrɔ kɔ k'u ka ɲɛngiliya wale ta kan anw sɛgɛrɛ kalo 2 an bɔlen kɔrɔ kɔ o ko kanana min bɛ tali kɛ gouvernement ale ni a dɛmɛbaa minnu n'u bɛ jamana kɔnɔna na gɛlɛya kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya a dɔ ye baba polisilakaw olu kɔni ka ɲini fɛn ye sarako kunkanko kibaruw la ka kɛ ni gouvernement ni UNTM bɛnna min ye hakilina mun na ani baara mun kɔni sabatili la sarako ta fanfɛ hali n'a sɔrɔ waatiw tɛmɛnlen na min bɛ tali kɛ kasobon kɔlɔsibaw la olu fana kun wulila u ka ɲini fɛnw bɛ se ka sabati cogo min na olu baaraw fana sigira sen kan
posilakaw bi tarata doya yɛrɛ la olu kɔni yɛrɛ bɛna bɔ ni ka lajɛba kɛ nin ko in kan yan'o o cɛ Lasine Jakite ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. N'a yɛrɛ bi t'i jɔ du kɛmɛ bɔɲɔgɔnko la olu de bɔra dugu in kɔnɔ ni k'i kunda yɔrɔ wɛrɛw kan. O laseli ninnu kɛra an baarakɛɲɔgɔn studio tamani maaw fɛ ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛndonya ye septembre kalo tile 12 san 2022. O maa ninnu u y'u senfa ni ka don yɔrɔ dɔw kɔnɔna na min b'a to u bɛ se ka kisi maa ninnu ka walejuguw ma n'o dɔw bɛ Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna ko fɔ. O kunnafoniya kelen y'a jira tuguni k'a fɔ k'a bi t'i jɔ kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔnko la Talata ye ale worodugu yan fan fɛ denbaya 2,500 bɔɲɔgɔnko k'olu de faralen don ɲɔgɔn kan minnu b'a la k'u kan gasaw kuru ni ka taa Gawo kɔnɔna na. O kunnafoniya ninnu yɛrɛ de la studio tamani maaw ma Talata ye yɛrɛmarakafo ɲɛmaa fɛ n'o ye Farak Ak Fagana ye. Ani fana a y'a jira tuguni k'a fɔ Bamanci ninnu n'u yɛrɛ bɛ wele ko Jinim o kɛlen kɔfɛ ka don Talata kɔnɔna na k'u ye fɛn bɛɛ de tiɲɛ. Jamana ka forobaca kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen fo ka taa se kɛnyɛrɛye baarakɛsow yɛrɛ ma k'u ma si to yen. O kɛlen kɔfɛ ka tasuma kuru fili so ninnu bɛɛ lajɛlen na u y'u ɲɛsin sugufiyɛw ma maaw ka balow ani fo ka taa se jibow fana ma. O kɔfɛ yɛrɛmarakafo ɲɛmaa y'a jira tuguni k'a fɔ k'u donna maaw fɛnɛ kan k'u bololafɛn bɛɛ lajɛlen minɛ o la nka o ma se maa minnu ma o kɛra musolakaw ye. Ani fana k'a jira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna na marabolo in na bamanciya wale kɔni b'a la ka taa ɲɛ don o don. E tun ye Talata ye ale marabolo kunkanko kibara ye ka kɛ ni jadimaw olu kɔni bɛ ka bingale wale min kɔni ta ni ka a Talata ye dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o ni plateforme maw karilen kɔrɔ kɔ ɲɔgɔnna duwakun tɛmɛlen o kɔnɔna gan de barika bonyana kosɛbɛ sigida maw kɔni bɛ k'u ka kosow n'u ka kasaw fara ɲɔgɔn kan ni ka a yɔrɔ kɔni bila Bakari M Sidibe ale de y'o ɲɛfɔli kɛ ni waati na nin bɛ dansigi don kibaru tako fɔlɔ la ni Ala ma basi kɛ tako filanan kɔnɔna na polisiw kunkanko kibara an na ɲɛfɔli caman kɛ aw ye o ko ka Fanta Tomota nin bɛ dansigi tako fɔlɔ la fɔlɔ. Lamsa Sanogo Lajos an ka foli bɛ i ye don kibaru tako fɔlɔ ale bɛ ɲɔnkiri yan yɔrɔ la ko kanubagaw ma an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye halisa ni sanga kɔnɔna la an bɛ taga an ka siraba kanaw la o b'a yira k'a fɔ taa ni ka segin kibaruyaw o di wagati sera maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Sori Ibrahim Diallo ale de ka wuli ka jɔ don o don k'a daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na Sori bɛ dan an ka siraba kanaw la ka se ka jateminɛ boli sirabaw kan ka a lajɛ gɛlɛyaw bɛ fan minnu fɛ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ olu la min b'a to fura teliman bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya minnu na ani Anazer ka bilasiralikan jɔnjɔn a tɛ ɲina o kɔ kuma si anw ka nɛgɛ karafetigi bi o ye Sira Kamara ye Sira i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira.